Balima Annokma, très urgent et très grave. Anga soutien be Mali armée. Kodo de Kara Malla bi. Malien, méga comment fait bi. Dimanche 19 juillet 2026. Malien, nouvelle demande bi. Amba nyini, président Assimi Goïta fait à cas des national créé comme Kara et Malien wala ne kashira. Mba deli Malien fait. Au kana Assimi Goïta jogo la jede ay Mali sera sous soutenu. Malien kodo Kara bien ne sego tumara nyajibo. Malien Mali sera sous de wula a Kara et yoro jumena nya seben quoi. Donnez-moi une seconde là. Voilà. Voilà, dougoun togon voilà. Ko et dougoun togo ko et fin du maire, to ere borangono ere. Que ces événements se déroulent entre 6h du matin. Aïe jatimine kere malien. Anga surasu botola gao région de Baba Fumako Tabrisha. C'est entre Anefis et Agilok. Kouk anga convoi de Kumbeka Boy. Or, ce qu'on m'a fait, Jonah fait. Et fait la moro les fronts de libération de Lazawad ou Tara ambiskat danga sorasunya. Malien kodo karamena fo bela jelengena. Tieni karamen tena do détail to la quoi. Menga soutien be armée malienne. Moro al Nassimi Goïta may ay Mali sorasu soutenu may ni befe. Assimi nunga zirinda ko zirim Assimi nunga marmana ko kana to ka banga armée la. Armée c'est pour tous les Maliens. Surasi munu sara ala ka hinulu ala ku daronya. Mais mena kuma kelin fo ko kera tugoya mina. Uye ambiskat da Mali surasunya. Malien be ka kuma ina mede. Uye ambiskat da nga surasunya. Anga surasu yere défend. Bon, ou sera ka surasi do mina uye do faka. Problème yere kera mu yere yabodo. Problème fla de kera. Problème folo. Irisu ye erreur ke kanga surasu ni erebelu be ku faga irisu filla dembe biya tabaga bulu ali shirine ga dana be irisu kan abe ne nga video kala abe ne ka bo video irisu ka surasu contrôle non parce que ne dalembo la quoi araba de tenya robe mais filibe besro irisu filla Mali surasu faga de au filmer to de irisu do bla au capacité sans faire par erreur de nous après on y a bouillé Malien béayi ne jatkera ane be risu ka pasi su o yanga surasu mine ka filmer to la ka faga et puis kodo be ka kembe be fe armée nyamoko be ka kuma inam stratégie kodo be front de libération de la Zawadi moko bulu c'est la stratégie syrienne oui problème folo keroyi problème flana keramunyi ou kelenga amiskal da ou ya Mali surasi do mine ku siri ku bla pikapu kono katu ake inafo olu tero yere de be mobulu kono oh Africa Cup mogo olu fana drone de wuli saka avion wuli sisa anga sorosu yere dale me pikapu kono de o stratégie kura de be tero bulu sa nu ya ambiskadi da sisa comme anga sorosi chama mu bulu kasola asimite ka seke ti wala sa olu kabla donc sisa nu ya anga sorosu mena sisa ubu bla mobili de kono kata mobili jo yaro ni drone ye mobili de droba fo ko ni tero de jolé aw ngere de flek avion wuli de kata ngere ka sura sufa male o de karabi de aviro bébé mais ne taïda ne ayi ne nyaji bora irisu ye u yere sadi fagali fla de kara sadi effet la mogo front de libération de la Zawadi mogo olu yere anga sura su do faga ka filmer atise kalaje ou bien la stratégie courante qui est ça. Mali surasu ku koloshi. Abe fo ma ko stratégie au cas où. Mo ngonu fera sugu be kabu. Aw kana mobili do etro pick-up do tro. Na ma koloshi ou ba surasu de tasan. Ne Mali surasu bene sa tro bu ke mobili kono u yere be boli ga ba mobili krefe sisa. Anga drone mena dro kana mobili frapper amba fo kantara mo ngonu fara. Mo ngonu somina na san. Ou ba do nu be mobili kono drone bi se ku repérer. Donc nous dedans ou tara Mali surasi chama siribi parce que nous surasu bla mobili ko surasu fana se ka boli ga mobili kono o Mali surasu munu mena ku sen siri ku bolo siri ku siri
c'est à dire que ko jonya siri ku bla mobili kono an yɛrɛ ka drone de filɛ ka t'o frapper ka sɔrɔsiw faga malien o de kɛra bi dɛ olu yɛrɛ fana dɔw minɛ minnu blessera stratégie kura dɔ bɛ tero bolo san u kɛlen bɛ ka ni Mali sɔrɔsi fɛn fɛn n'u y'i minɛ k'i joginnen don dɔrɔn u b'i faga awa i fagatɔ fana u b'i bila maɲuman ko de la ka tila k'a filmer a b'o kun dɔn wa u b'o kɛ de walasa ka sɔrɔsi démoraliser u b'a filmer de c'est à dire que Siri ni stratégie de tun bɛ kɛ Siri o de y'a to Siri sɔrɔsiw commencera ka siran jihadistes ɲɛ u ye marifa bila fo nana fanga ta u bɛ k'o stratégie de kɛ c'est à dire u bɛ c'est à dire que kafiriya ko min yɛrɛ n'a bɛ mɔgɔ tɛ ko min imaginer u bɛ ka don o de la sisan FLA mɔgɔw de bɛ nin baara in kɛla dɛ sinon jeune mɔgɔw tɛ nin kɛ FLA mɔgɔw de b'a kɛ Front de Libération de l'Azawad ne y'a video dɔ ye u kɛlen bɛ ka tamaseki sɔrɔsi dɔ minɛ u bɛ kasi la u bolo ça m'a donné des larmes aux yeux o de kosɔn n b'a fɔ Assimi Goïta ɲɛna journée n bɛ fɛn nin kuma bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne bɛ fɛn fila de ɲini Assimi Goïta fɛ i bɛ deuil national créer i b'o décréter a kɛ Ala kama i ka démissionner i tɛ se maliyɛnw juguya kan tɛ dɛ n bɛ sɔrɔsiw fɛ a tɛna kalabanciya foyi kɛ k'a bɛ mɔgɔ si kɛ sɔrɔsiw jugu ye an bɛɛ bɛ sɔrɔsi da sɔrɔsi minnu minɛna Kidali ne yɛrɛ ka mɔgɔ b'a la a t'o kalama ne yɛrɛ somɔgɔ sɔrɔsi dɔ minɛlen bɛ mɔgɔ ninnu bolo a ka ca san 2 ye depuis 2023 an kɛtɔ ka taa Kidali minɛ u ye sɔrɔsi dɔw minɛ ne ka mɔgɔ b'a la ne bɛ sɔrɔsiw fɛ Ala b'a dɔn mɔgɔ minnu filɛ n y'a fɔ an ka ni ninnu tɛ se ka négocier n y'a fɔ dɛ négociation k'a fɔ ko Mali ka taa négocier ni marifatigiw ye ne b'a contre la bi n b'a contre la sini n bɛ kuma kelen kɛ ni ɲini n ye n kale maliyɛnw na maliyɛn bɛɛ kan ka kuma lamɛn n bɛ Mali fɛ n bɛ sɔrɔsiw fɛ a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ Assimi tɛ se ka situation régler n'a plus Assimi bɛ mɛn plus an ka mɔgɔ bɛ sa Assimi ka stratégie tɛ ko ka taga nin kɛlɛ in kan ye koyi boli ni bobara siɲɛ tɛ bɛn à chaque fois ni Assimi décision kolon den dɔ ta ka bin maliyɛn den dɔ kɔnɔ kojugu dɔ bɛ na mun b'a dabali ban mun b'a dɛsɛ ka sinɔgɔ o kojugu bɛ Assimi sɔrɔ parce que ni président bɛ jamana kunna ni ko dɔ ye président sɔrɔ a man ɲi jamanadenw yɛrɛ ma ça c'est une vérité hali n'a ka sɔrɔ ne tɛ Assimi fɛ parce que ko dɔ bɛ yen n'a ye Assimi dabali banko kɛ a caman bɛ yen a tɔɲɔ bɛ se maliyɛnw ma o t'anw ka laɲini ye o de kosɔn ne bɛ k'a deli yɛrɛ de a ka kɛ Ala kama ni Goïta den halala don a ka démissionner wala tɛ se kɛlɛ ko tɛ an filɛ ka taa an yɛrɛ ka sɔrɔsiw de faga koyi o de kɛra bi irisiw fana filila an ka sɔrɔ parce que i b'a dɔn ne bɛ kuma kelen fɔ maliyɛnw ɲɛna n'i ye ko ko kɛ namara k'a tɛ ɲɛ i bolo ni kuranɛ cɛ n'i ye namara kɛ ka taa tunga la k'i fa dusu kasi k'i ba dusu kasi k'i fa ka misi suɲɛ ka feere k'i ba ni fa k'i sɔgɔ sigiɲɔgɔn tɔɲɛ ka taa tunga la walahi a tɛ ɲɛ i bolo n'i bɛ fanga ta a ta tiɲɛ kan n'i ye fanga ta nkalon kan a bɛ kalaya i bolo de Ala bɛ kabako ko de yirila don o don fo ka Assimi sa a tɛ lafiya fanga in kɔnɔ hali n'a bɔra fanga in kɔnɔ a tɛ lafiya Assimi bɛ lafiya fɛn kelen de la a ka bɔ ka yafa deli maliyɛnw fɛ ka sɔrɔ ka démissionner bilahi n'Assimi ye Mali ni Assimi sera ka insécurité ko n'a y'a ban hali 50% a ka kun bɛɛ bɔ wulu la ka bɔ ne Segu Tunkara la walahi mun kɛra sɔrɔsiw la bi a ne kasi cɛ mun kɛra sɔrɔsiw la n'a ma digi la i kan k'i yɛrɛ ɲininka n'i ye maliyɛn den halala de parce que mɔgɔw t'ale Assimi kunkolo fɛ a b'olu ta k'olu ni djihadistes de comparer sisan parce que mɔgɔw t'ale fɛ fo ka diɲɛ wuli ne t'i supporter fanga in na jamais de la vie maliyɛn tɛ bɛɛ t'i ye maliyɛn ɲɛ bɛ fɛ à chaque fois n'i sigi k'i bɛ décision kolonw ta mɔgɔw contre la chaque fois n'i y'a kɛ k'a bɛ mɔgɔ bila bezi kɔnɔna na an bɛna nin kɛ karisa la chaque fois n'i bɛ ka bezi dilan Ala yɛrɛ bɛ bezi dɔ kɛ i yɛrɛ bolo mun b'i dabali ban o kan ka leçon de d'i ma walahi e kɛ ka sigi fanga la ko mɔgɔ kana fɔ e ma ko fanga taabolo man ɲi hali Ala ye kira mun da bɛɛ ma k'a fɛ ni sɔrɔsi naloma den ninnu de sigilen bɛ fanga la ko ni mɔgɔw k'olu kɔrɔfɔ k'olu ye djihadistes de manamanakanw quoi k'i sigi
ka jamana avancer k'i sigi dɔrɔn ko foyi de kana fo olu ma ni bagandenya tɛ ni kunfindenya tɛ ni lagalagatɔya tɛ ni adamaden mun ni fɛn tɛ f'i ma o ye fatɔ ni lagalagatɔ de ye a ye taa fatɔ filɛ jɔn bɛ taa dɔ fɔ fatɔ ma cɛ ni nafa b'i la dɔ bɛ f'i ma i bɛ perezanya de la bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ n'i sigilen b'o de kan k'e bɛ jugu kɛlɛ de la o naloma kɛlɛ o tɛ ban fo kan o de kosɔn aw ye bɛti de mɔgɔ tɛ sɔn si mana na dɔrɔn a ɲɛ bɛ fɛn kelen na u kana taa dɔ fɔ ma dɛ n'i bɔra dɔrɔn ka dɔ f'u ma dɔrɔn karisa bɛ fɛ ka coup d'état de kɛra n'u ma nkalon nɔrɔ i la o de y'a to u kɛra nkalontigɛla ye u kɛra manamanakokɛla ye adamaden tɛ diɲɛ kɔnɔ hali i ka du kɔnɔ n'i ye dutigi ye ni kɔrɔnɛ cɛ i ka duden bɛɛ i bɛ den min bɛ wolo a bɛɛ tɛ k'i fɛ o de bɛ yala la réseau kan karisa bɛ n fɛ karisa tɛ n fɛ karisa don ta karisa bɔ ta manamana kan fɔ o la an bɛ wuli karisa nɔfɛ karisa t'an fɛ bɛɛ kɛra ala fɛ yan a ye ala ka danfɛn jumɛn ye ko bɛɛ kɛra fɛ a y'a dan kelen fɔ ni bagandenya yɛrɛ tɛ o de kosɔn k'aw ma Asimi ka démissionner a tɛ se ka jamana mara c'est à dire que denmisɛnnin 15 ans ninnu quoi c'est à dire basafaga bilakɔrɔ basafagalaw bɛ miiri cogo min na ninnu bɛ miiri ten de ko fɛn tɛ fɛ e ma k'i sigi fanga la ko fɛn tɛ fɛ e ma a ye président kelen jumɛn diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ kɛra fɛ k'a ka jamanaden bɛɛ b'a fɛ a y'a président kelen yira k'a filɛ président la ko bɛɛ b'a fɛ a président tɛ diɲɛ kɔnɔ o président tɛ yen ko opposant t'a la aw b'a sigi ko opposant tɛ k'aw la k'a bɛ bɛɛ kɛlɛ ko fo bɛɛ k'i makun de aw k'aw sago kɛ a bɛ chantage kɛ mɔgɔw la pour ni mun bɛ k'aw tɔɔrɔ dɔrɔn a bɛ wuli ni ko dɔ ye pour que o dabali ka ban a filɛ nin n dusu kasilen don mais video bila quoi bon n de kɛra n ka sɔrɔsiw la bi n'a bɛ teriw ka mobiliw bombarder désormais a hakili to aw yɛrɛ la o ye ne ka conseil de Mali armée awa jihadistes y'aw faamuya dɛ an bɛ nin bɛɛ la an y'a mɛn tuguni k'u ye kan dɔw fana attaquer kelen bɛ ka attaquer kɛ fan bɛɛ de e bɛ se ka gagner ni kɛlɛ cogo jumɛn ne ma jamanadenw fara ɲɔgɔn kan i bɛ fɛn fɛn na Asimi Goïta mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka bɔ ko Assimita Diallo kɛ ni marifatigiw ye a tigi t'i fɛ ne Seku Tunkara bilahi ni ne ye jihadiste de ne t'a fɔ k'i ka taa ne tun b'i wele k'i ka taa ka négocier n'u ye i ni mɔgɔ min ye kelen bɔ ne k'o de marifa ta i ka t'u kɛlɛ ni ne y'u dɔn ne b'o fɔ ne de ko Asimi Goïta marifa ta i k'u kɛlɛ ka na négociation kɛ ni jihadiste kelen ye parce que u tɛ mɔgɔ minnu don u tɛ changer fo ka diɲɛ wuli u bɛ mission de la u saralen bɛ mission de kama u saralen bɛ fo ka Mali ci de awa négociation t'o ban négociation kelen bɛ yen n'u ka kasoladenw bɛ yen an ka kasoladenw bɛ yen a bɛ se ka échange de prisonniers kɛ mais ko ka bɛɛ kɛ ko ka sigi ka kuma bilahi talahi ni cɛ cɛ nɛgɛn k'i k'a kɛ a tɛ laban i bɛ négociation bɛɛ kɛ ni mɔgɔ minnu ye i ni fasoden minnu man di dɛ n'i bɛ k'olu kɛlɛ dɛ a dɔw bɛ jamana kɔn kan i n'olu ka ja bani ni n'olu jara ala bɛ baraka olu yɛrɛ don i la tuguni i ni M5 mana ja mais i n'o tɛ se ka ja bilen o de kosɔn k'i ma k'i ka démissionner parce que i ye ko min kɛ c'est un chemin non retour i tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan bilen parce que i ye waraku de minɛ n'a tilar'i la a b'i kin waraku de b'i bolo a tɛ se ka tila i la donc e dati banna e expiré la donc e bɛ démission de rendre n'i ma démission rendre sɔrɔsiw b'i gɛn dɔ ne da f'i ɲɛna ni fagali in kɛra k'a tɛ ban ninnu bɛ ka dɔn fagali qualité min na a bɛ sɔrɔsi démoraliser de ninnu ye fagali qualité mun kɛ bi Africa Corp ne m'a ye page wɛrɛ sanfɛ dɛ ne ta tɛ ko bɛ ka mɔgɔ ja tigɛ dɛ aw yɛrɛ dɛmɛbaga irisiw da bila u ka page sanfɛ ne y'a ye ne tun t'a kalama ne y'a ye irisiw ka page de sanfɛ u bɛ k'an ka sɔrɔsiw fagali cogo dɔ kɛ irisiw de taara bila u ka page sanfɛ après u y'a bɔ yen bon malien bɛɛ y'a ye parce que malien bɛɛ bɛ irisiw ka page su la sisan malien bɛɛ y'a ye a ye bɛɛ paniquer bon terreau kelen bɛ ka don stratégie u y'o de kɛ i m'a ye américains ni tubabu mana taa n'u ka base yɔrɔ la n'u taara jamana min kama o jamana fɛn ka mɔgɔ ninnu taliban mɔgɔw y'o de kɛ américains na n'u ye américains ka sɔrɔsiw mun minɛ u b'u filmer de k'u humilier n'i y'o tora k'o kɛ jamana na dɔrɔn a bɛ armée démoraliser bɔ mɔgɔ min bɛ ka don système de la u bɛ ka don n'u y'an ka sɔrɔsiw minɛ u b'u fagali cogo dɔ kɛ a tɛ sɔn ɲɛfɔli ma u bɛ ka don de la sisan dɛ ala sago i sago a tɛ se stratégie de guerre tɛ Asimi bolo Asimi ye sɔrɔsi min ye stratégie de guerre t'a bolo a kunkolo t'a la mɔgɔ kelen min tun bɛ se ka kɛlɛ in kɛ ka victoire di Mali ma o ye sɔrɔsi kelen de ye Sadio Kamara de Asimi ye Sadio Kamara dégager ka bɔ yen a bɛ nin bɛɛ la a bɛ fangako kɛlɛ de la ni kuranɛ cɛ
n'a Assimi tora an kunna muso caman b'a den kaburu sen Mali kɔnɔ yan n'a ma kɛ kun bɛɛ bɛ wuli ka bɔ na Assimi tɛ ka ɲini ka ni kɛlɛ Assimi ka hakili tɛ nin kɛlɛ kɔkɔ mɔgɔ minnu bɛ an minnu bɛ vidéo manu n'an bɛ ka kuma kɔ kan Assimi ɲɛ bɛ anw de ka kumakan na an ne filɛ ka nin vidéo kɛ sa i b'a Assimi bɛ ɲina nin kɔ san n'u kan ka solution jumɛn ɲini Segu Tunkara la dɛ n'u ko an ka nin kala n'o kara bɛ dimi a b'a dabila aw jɛnatigɛ foyi tɛ yen k'a bɛ se ka mun kɛ mun bɛ ne bali ka kuma o fo n'a ye fiɲɛ minɛ n kana ni lakili n'a ye ne dɛsɛlen ka kuma dɔrɔn fo n'a ye ne faga ala kana nin fana d'aw ma mais en tant que ne bɛ vie ne bɛ kuma aw tɛ se ka foyi de kɛ k'a bɛ ne bali ko ne tɛ kuma aw tɛ se ka santasi foyi kɛ nin na photo ta o julangolo photo o fɛn fɛn y'aw jaya bɛɛ kɛ ni ne julangolo photo fana b'a bolo n'a ma bila n tigɛra aw la ni ne ka fɛn b'a bolo ni n ka vocal b'a bolo n'a ma bɔ n tigɛra aw la aw tɛ se ka foyi de kɛ k'a bɛ se ka santasi kɛ nin ye parce que ne bɛ Maliko kɛlɛ de la depuis Assimi ma kɛ président ye anw donna ni Maliko kɛlɛ de an ko an tɛ mɔgɔ ko la an bɛ Maliko de la ne b'o ligne de kan point barre minnu marifatigi minnu bɛ ka Mali kɛlɛ bi ne t'u fɛ bi n t'u fɛ sini awa ne b'a deli fana k'u kɛlɛ ni tɛ se k'u kɛlɛ i ka taa ka bɔ yen a ne b'a di tɛ su la fana bon e kan ka taa ka bɔ yen de an mago bɛ sɔrɔsi dɔ de la mun bɛna ka ninnu bɛɛ dégager ka bɔ yen mɔgɔ si kana n'an tulokɔrɔla sɔfɛ négociation ye ne tɛ négociation na dɛ je ne suis pas dedans ni ala cɛ n'i bɛ position faible la ni négociation kɛ i tɛ gagner f'i ka kɛ position de force de la Mali bɛ position de faible la bi o de kun don aw kan bɛn